dama ifana 76 33 43 03 e ka suma ne ka teli ne ya dama ka ba mayamburi amba fana fo wati na kwa buri abana anga tanyema ndo okumana saminya awekado manyamburi bifo kuna funi ambi awekado temeni oye FM 120 kuna funi kunvolo minimba ta Mohamed awekado aidara sirufuke alika kuna funi do abe sebengono sebe minangwa makulle independent ko bidon boli ndo awekado ka fo nene ba min balla ka churu aw ni faransi ni nywanje minya awekado gele ba min balla ka turgu aw ni faransi ni nywanje ni koma ke oti do ni ma tubugo ita kono ko do minya awekado odi strategela bisa aw nga premier ministre ani awekado faransi olu ni nywanje aka jamali ani faransi ni nywanje o awekado abi nafo ambi fe ka ta dakurala o strategela pari ani bomoko ku be fe ka awekado nene kundo na mina ka fundini do ala yalsa minya awekado ko bi se ka ta tugumi nga abita nyeka abita kliniaka shika na bishika akodi strategela karata do kalo klimuga ani woro no be na october kaluma minya aw nga premier ministre akalerawa mi yanga premier ministre shogel ko kala maiga ale ni nanzara ko ambassadeur min be no be France ambassadeur ko fo ndo ulu nyoanye nanzara nki ambassadeur to ko Joel awekado meilleur o de strategala ko werete France ani awekado mali ni nyoanje pari ani bomako ni nyoanje kaseka tadu go la chuko mi mbise ka to halbi ko bi nyeso sabu ni aje temene kabi wati temene na minya anga shogel ko kala maiga assemblée générale belebele min be na ko be Nations Unies ni hakli bala septembre ko klimuga ani duru shogel kala maiga kabo wati aye awekado wulika jo minga ani kuma kam minvo o kera sobuye ka faransike awmbulu ba fo ko jegaji bonne nja kuma to fa karula sira sugu befe akodi sira tigala Mohamed Aidara nya awekado lende panda akoni je temeneke baye ka fo minye français o kanyama ba mimbe awati no be Emmanuel Macron ko fo ale koni wulika jo ani che sugu beke ajira ka fo minye awekado barkan kubina fere ani dabalike min bise ka to o bise ki kodo awna chugumi akwa yo minvo premier ministre min shogel ko la maiga awati la ayajira ka foko France be fe ka onto en plein vol kuma ka min vle ne awekado ayo fo assemblée générale beleka Nations Unies no be oni ko fo akere septembre ko klimugo ani duru san 2021 akoni ndijuguru min vle ne awekado ko kera sobuye nanzara ko nyama ki kado ka fo adimina mi ko jugu awekado min je France awekado ayajira ka fo ko ni France te min awekado min doni mina ko bi mali ko kuma kwa bana pew iba fo anyana ko ngo ko ni mali fana te ikado ka fo France ko kuma bana pew fasiri ka ba halibi akodi strategela minya awekado halibi ka seka wulika joke ka tension im lajigi ka ko ke awekado hakli sigi ko ani pari ni wanje minyu ka ambassadeur son excellence Joel Meilleur ikado ka fo kunu ani shogel ko kala maiga ki kado ku ye nyoanye ka nyoanye bayindi dore halibi anye minfo adabo kunyo odi ko wati mena Joel Meilleur ikado abora awekado ani shogel ka nyoanye keneka aye awekado kuna funi dodi kuna funi dilauma akoni ngo indi dore halibi awekado tarugo kono mali ani France bi tablo minga nambi nyini kanyino ko awekado ka foni France do bi no lukumbi nyini kanyino ko awekado shogel ka kuma ka temene ngo ka bui ambi fe ko desigi awekado amina kono kabarake jamana bisika tanye chugumi kabarake yirwa bisika na chugumi lakana obisika sabati chugumi akulu kumana fenja manka hali mo haklita minuna lukmana bela jileka bomako ani awekado pare ni nywanje l'air fla bonyongo minya awekado lube ka kumadi mimbise ka to awni franzi awekado hali nambi barake nywambulu beni ka hake beni mingaka okake awekado binganka na ke mashika fazili ke ba akoni mimvle ne awekado ni eja temeneke luko ni dambala ka fo ni na ke fenyi femini awekado anafabi na se ambela jilema bi do udike ya rabbi alaka keti fazili ke ba ko akwaya jira ka fo minye français awekado ani mali kwikado ku binywambulo abi wati jambo wani ala sonama foka jinya miliki foka dugukolo ke minyi ikado ka fo ko minye français kwati na fo bleka bi kodo awekado malima yalma ka kamina unje ka bom mali kono ako awekado ni ni mbelaje bai ka fo ayajira ko yel mali miseni do debi note ka fo ko français bi na takwa tita wa fama awekado ulu dambala ka fo anga chedu ku se bokoro sizini do awekado ka fo bu bara kwa kechugo ko nyena ko sobe français ikado ani aunga premier ministre uye nywanye parce que ba ko ako awekado bi minye France ambassadeur ako ko kunu kele sanje gintemeni ani bi kele uti kele ko ulu ya don chugo mi ba minye awekado bingani wala atikela ma no terrorist wi lu fana basi ba ko do o chugo kele ndi o mana sa ulu ko ni dambala ka fo aunga chedun fama ambe doni mina ko bi oni kunu awekado ko kele nde parce que ba ako ni jetemeneke minye awekado mimbe auni France ni nywanje aya ko je akui akwa mana ke chugo femi mbisika ke anazara kandu seki nuzini
et plus femme be kemeka an fara kika do ko kolo ka giri o fanga ka bon kosobe ka teme mesega ni minnu be no be se ka keso be ka an la fara aya jira ka fosa min ya awai ka do be ani kilinya ko de ka teme an nyonje ma nyugo ya ka teme an nyonje o de be fanga di awai ka do an ga nyugo ya an ko premier ministre ko bel ko kala maiga aya jira fana ka fo ko ale ko ni ti do wara nyini koyi aka ke awai ka do jeye mi ngono nana bebi ka nafa sura binga ni kana ke anga ba an fana hakili la an bi ke ka baraka chugomi abike o chugodi la ba ni ngali min be ka ke furke an ga se ka nyugo fomya bana ka se ka lakana bonya ani karama konna am do ne ko bi chugal ko kala maiga nyo defo e ma tu gushi ndo ita kono ko do faransi bi clé hali ala kama ko te malien de minu bia minu hakila ka fo faransi be ni ko do ana desera ani ni kelela anya dota anya bota ho atike wallahi ala ka ni sa moria fasiri fle minya awai ka do Mohamed Haidara ni nya ka fasiri l'indépendant ka bidon boli ibunya bala nyama gafe kadi kororo ke ma to ka gafe ta do ro ke be ka te wuli kana damu afoi majinye jani ngo e galondo minna ni te ta to do awo digo kadu amaba dogono te dogono alors awo amadou digo ka digo ko ayi firde nimbaraji ati banin dunna hali lahara ati banin baraji dunna ma imasa ikabunya hali lahara benin baraji soroy ndo wa absete willa de donc dogono ko hali lahara ko baraji ki be chama soro ala kainti ça dogono merci kay bien kay voilà merci ça c'est bien yama nego burama kibariadi bura jawara mo fama namade aka kena koni bashita banga fulifa bismillah anga tandoko nyama ameta ya foto muna ni ma su koni ko gushi nyana ma ute sirinye wallahi nyembe bolomba akarka digin munye fatri mun me bona so komada na de nouvelle horizon ma mu kumal na kono musoka ale maso flamso ale de kumal no nouvelle horizon o konna ula akobi nyama ibe na ka foko anga boulevard de l'indépendance anafa bi inna fo lahra bolomba sabge munye dunu gushilendo mali dembe faon fani be bamako okonna ula o wuli ka jo ka ke jona munyi ne juma ko ni ko ojigina ijo folo de do wa fla nana ka kla ka wakilin fanana o fla ko ni sira envelope bo fi e kana fo ko nya bedu de ay ko ni teo ay to yu min sira mbo de fi ala ka jibril touré de tay nana sake abashite ko ni bakan nawo ko so abina bismillah abina nyama ibina ka fo ko wole blalondo malidem bela jele umabi mamma de be faka demeta ninka asim kuita ko ta faramu nyo docteur Sugel ko ko la maiga kan mirin na mumbula no watina no de mali absika ke mali kura e tuko muna mamma de no ya soro ka fo ke no mirin na ko ni kele ko wole blalondo bela jele mabi no bebe munyo juma octobre ko kele muga ane kononto ko anga nyo soro munye place de l'indépendance o konala ko juma ka ngata selie demeta ninga yeshi transition ma ko ni oma fatrika ba mun alimaso ako ni yaji temna kala je ni wuli ka join sabatira senga jekulum be nanka mako yirawlo debu sur le rempart na ko fora ati douane ko fowa adama jarabel le cerveau alle de ka jekulu ye ni wuli ka join ka abla senga ndogondo fatrika ba ka fola ibe na ka foko munye biwele mun blale no mauma ndogondo munye collectif national des acteurs des marchés du Mali auto commerçant ko fowa u yaira ka foko be na yekeneka o bolen ko fe munye synergie de transporteur de bétail et viande na be mamunu be sugo ko ni ka atagaba yoro la katana yoro wala ula ofune ya ira ka fa ku be na yekene ta maina o bolongo fe enyima machema mina yeta maina ko ali mamunu be ka fa ko liyo mobile bele ba bollowe bela jele ngo ku be na yeta maina bi wole be bela jele ma anga ta juma ko ni ka ta aseli munye place de l'indépendance o konna ula ka demeni deme tani ka nyashi mu transition fanga uma fatika baka fola ako ostratika lebe na ka fa ko yira wolo debu sur le rempart yo wole bla munye kuna fondilo uma alamsa temene no bena octobre kalo alamsa temene yo wole bla kuna fondilo ko ni uma wala sa ko yimise ka jense tuko muna ni dembe fa wala jelen ka don ka fa ko wuli ka joko be sina ni watina kenenga ibe na ka fa ko munye anga nyoro shirifuge na be buye haidara ko fa ako ko be wole bla akatonde umbela jele mama de be ke de chef buye haidara niya akanu ko bela jelen ka bobbi anga ta juma kata aseli muye boulevard de l'indépendance ola demeni deme ta kanye si transition fanga ko ni umam fatika baka fola o bela jelen te mono ko foka boy
ɲɛma ɲɛ b'a la k'a fɔ ko mun ye hali bi sogofirilaw maa mun bɛ nin waati na k'e de bɛ sugu kɔnɔ i ye bouger ko a ka muru bila jɔn k'a kunda boulevard de l'Indépendance o kan i ye tamati feerela ye tamatiw fara ɲɔgɔn kan an ka taa boulevard de l'Indépendance la i mana kɛ jagokɛla o jagokɛla ye a ye bitigiw bɛɛ lajɛlen datugu juma an ka taa seli bi i ye boulevard de l'Indépendance la ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin an ka transition fanga kɔni o ma patron sɔngɔnɛ na an y'a sama ka bɔ mun ye nouvelle horizon kɔnɔna la musow ka alimaso ale kalimkalatigi i bonya o b'a la ndo alimaso ni ale fɔ a bɛ hakili jigin alimanyari la alimanyari nin waati na a bɛ awayika dɔ Espagne an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn Jibril Ture Italie k'a ka foli bɛ kumaso in kɔnɔ ndɔgɔ ka b'o la ka foli ani tanuni k'a ta k'a lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma lamɛn jɛrɛjɛkulu bɛɛ hali bi k'u sɔgɔlen to Nura FM na ni Ala sɔnna a ma a ti kɛ awayika dɔ nimisa ye Cheikhna Magasa an ka foli bi ye ndɔgɔ an bɛ taa n'an bɛ taa an bɛ se min ye awayika dɔ yɛrɛwolo debu sur le rempart ko fasodenw ka bɔ sabu n'i y'a ye a b'i fɔ ko fasodenw ka bɔ min ye nanzaraw ka tubabu kɛ tulo bilen Soni demi buruda min ye awayika dɔ Emmanuel Macron ale de y'a fɔ ko Asimi taara kuma minnu fɔ ani Choguel taara kuma minnu fɔ ani Asimi bɛ ka min fɔ ko malidenw ma fɔ o tuma n'an y'an sigi n'a fɔra ko malidenw ma fɔ n'an y'an sigi nin cogo in na ka a kɛ anti kuma an tɛ sigi dɛ anti fɛn fɔ ayi a k'a dɔn k'a fɔ a kuma bɛ caya dɛ ɲɛma bɛɛ lajɛlen ka bɔ bi an ka taa juma ka taa seli ne panasi la a banna ko sabu kɛ nanzara bɛ siran mɔgɔ ma ye o ye jama de ye kuma ɲɛna u bɛ siran jama de ye kuma ɲɛna siga t'a la Ala k'an ni sababa bɛn o kuma hali bi sa an bɛ foli ta ni an b'a lase bɛɛ lajɛlen ma an ka bɔ an ka taa jira k'a fɔ Asimi ka kumakan Choguel ka kumakan an fasodenw de don hali bi an bɛ taa min ye awayika dɔ Demba Konde i k'a dɔn k'a fɔ n b'ale ka fasiri ta dɔgɔ a to n'i m'a to n'a to n'i kɔrɔ i kelen b'a cɛ kɔnɔ ni yigɛbɛ kojugu a b'a fan kɛ bɔgɛ min ye awayika dɔ nɔnɔ kɛnɛ bɛ Bamakɔ kura kasobonba in na nɔnɔ kɛnɛ bɛ yen wa ta kumunen don a kumunen don dɛ nɔnɔ kɛnɛ mina maa bila nɔnɔ kumu min na dɔgɔ a bɛ gɛlɛya koyi ni nɔnɔ kɛnɛ mina a kuma isa ka ujum sira nɔnɔ kumu min na sɔrɔ Bamakɔ kura Bamakɔ kura kasobonba la Bamakɔ kura mandat de dépôt a sira nɔnɔ kumu min na sɔrɔ a sira ka nɔnɔ kumu a nɔnɔ kɛnɛ tɛ o Mali kura Mali Fatan Hashimi Fatan Mali Fatan Choguel Fatan ay Mali ti kɛ fɛn wɛrɛ anw yɛrɛ sago ko koyi Malien denw bi fɛ a ka kɛ min ye bilahi Mali bi ko de kosɛbɛ awɔ ɲama Mali bi ko de dɛ ndɔgɔ fasiri filɛ nin Ture ye Demba Konde a kuma bɛɛ Nouvelle Horizon a ko nin jɛ ye kabiri octobre kalo tile 26 tɛmɛnen u y'a wele ni ka awayika dɔ a cɛ ni ka taa n'a ye ka na awayika dɔ Bamakɔ Isa Kawjim placé sous mandat de dépôt a minɛna ka taa da sɔgɔ garaw wa ni Ala sɔnna ma bi a ka kiiri awayika dɔ bi tigɛ bi o don a ye flagrant délit ko nu a bi teliya tan de parce que olu bɛ fɛnkɛ min kɔnɔ u ka minɛn de b'a a yamari a ka teliya ni jugu a ka kɛ joona quoi flagrant délit parce que a yɛrɛla k'a fɔ u minɛ man di u bɛ minɛ fɛn kelen min na o ye flagrant délit donc min ye procureur yɛrɛ tun bɛ k'a ɲɛfɔ sɔrɔ u bɛ minɛ o cogo de la Bɛnkɛ Ture voilà est-ce que ndɔgɔ min ye awayika dɔ mun don Bɛnkɛ Ture a kɛra Bɛnkɛ ya awɔ n Bɛnkɛ don den wala n Bɛnkɛ don dɛ Bɛnkɛ Ture ye ne dɔgɔnin Bɛnkɛ ne dɔgɔnin ye mun ye Ayisa i ko Ture ye Bɛnkɛ ye awɔ Ture ye ne dɔgɔnin ne bɛ kɛ mun ye t'a la dɛ i Bɛnkɛ ni Ala cɛ i bɛ wele de ko Bɛnkɛ Bɛnkɛ Ture ma ye ndɔgɔ tarata don kalo tile 26 tɛmɛnen fasiri kɛba min ye Nouvelle Horizon u ka fasiri de don a ko min ye Isa Kawjum a ko minɛna nka min ye awayika dɔ u y'a bila mandat de dépôt a kɛra kunu awayika dɔ kalo tile 28 procureur min bɛ yen n'a bɛ commune garde de district de Bamakɔ ale de kɛra a bila sababu ye a ko nin ko in min filɛ nin ni Ala sɔnna ma bi jumadonya in na min ye awayika dɔ a ka ko bɛɛ lajɛlen bi jalatigɛ n'o ye awayika dɔ kiiri o bi tigɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 n'o bi wele ko 14 heures i ka dɔn k'a fɔ a bi kɛ o waati fasiri kɛba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ i ka t'a la 4e vice président min bɛ n'a bɛ conseil national de sécurité n'a bɛ o la n'an ko a ma ko CNT i ka dɔn k'a fɔ ko jɔn ko Ala awayika dɔ ko tɛgɛ dara kan kalo tile 28 n'o ye octobre kalo ye san 2021 procureur min bɛ yen n'a bɛ commune 4 district de Bamakɔ kunna i ka dɔn k'a fɔ o ye tɛgɛ da kan min ye nin jɛn ye i y'a fɔ cogo min m'a fɔ ko dɛgɛ su saba o don wa awɔ
awo e ka ka fo ni chen i ka ka fo ka minena awai ka do aka avocat do be no ye awai ka do maître Kasumu Tapo ale de kuma yi aya confirmer sabu Tapo ya jira ka fo minya awai ka do jugement min be ni awai ka do abike ni ala sodama nyama min vle no asserté faso ka wele o nyama yi ka jugement obike awai ka do wati telema gono akode stratégie la ka jim ko tribunal de commune cadre du sur de Bamako ko bi juma doyna ko abi juge awai ka do minya ne ga kayata aninani maître Kasumu Tapo ka kuma do hakil la jigina isa ka jim 80 vice-président du conseil national transition no bi wele ko CNT ma min fana do ma do min gali kanti dore ko dugu wili ashimi on zone nega aya ashimi ki ka do ka fo ko ale bo de deme ale bo de sulna do ko awai ka do wele la ka blaka ta garda ka ena ashina ka soro ka blaka ta manda de dépôt ka o daka patrick ba ko ako min yebi ma do be olu ben kambe ka wuli ka joke ko liberté be nanyo soro ko juli ani awai ka do nyom faka CV ko flene ko be nyini ka awai ka do o do ngalamana ane tede fasiri mona min von fana bo foko yi dagodo bakulela fasiri ma min vo ukana ke senna mfana bo fo de nyama kata ake ministre de la toilette de ni je ya binyini ka jugan toilette ko yi parce que na bora ni je ko abi kuma madala de marfa batiki joli tongo fe hebe dum kuma ka chade ni me jila pam fasiri ke ba demba konde ako awai ka do mado willa ko kuma fo sabu ye fen jamon fo nga min ye procureur ayo se bakoro jeya ko nyefo mawye abi mine ni sariya minu ya to akanga mine ayo ben nyefo ako kuma na bi don mine ko bi isa ka ujum gwelele min flani kiri min bina tike bi yelma isa ka ujum abebla ka tasowa nyingal to me flani akwa ma ke chugo ya fo chugo min godo isa ka ujum ka dossier akwa se bakoro tirara de o kuma na ko yelma abi taso biwa ni kiri tikira ka ba aywa ale na be taso sa akori ni dadi ya kana taso sa na tara ti dadi o abina ibugu brifini were koro no e politique mo ka brifini abina fo ku e politicien mine ko abi fanga kondur la ubi fen were ka soro beni ikonotadu kosobe ay nyama kabi ka ujimira ay talige franci kana aka kuma yilemana ko yilemana de ay yilemana de ni yewo yekibi no kene dimmi jenna konita no kumudo de akumune no de akara mo abi kle saba kle nani no kumbobi ni yami aywa no kumune koni o de be mi kasobo huna dikelen grane ki yera furufara wallahi kuma bayni fendo bi umaysa umay na afrika sabalika wa ni hakli bala ne de mafolo ne ni mfoye ande kabiri domi nyaayi abeka puselike mamudiko nofe ani mamudiko be tamatama kabo do ne afo diko ngo diko ka fo kabali ni kasabali kabi mu M5 ko kele wati kaba madamine yekuma info wallahi nya fo ay ngo ka fo akasabali obi afleni akpato man ndafura e maere ka ke e faso jo e kienga e wo ye de be wonna o herewa ni e woni na ko ke mu benga turi abila ka o woni to e bayi e ka faso jo anga je ka faranyo anga ka faso jo mais mentalité do de be awna quoi c'est-à-dire le Nelson Mandela ou bien le Thomas Sankara la kambina anyere incarner ka anyere jagwa ko lui olu ne anga ko ti kelenye ay kelam tada ulu bita kasola nyedeka ulu bita kasola foso jodeka andu chaman ba de be andu bita kasola anju ko na de nofe ala ka ni sawa be ka ujumbe enno ko mina kasola jijuma be kebi bismillah nyele ko kuma de Mbake musuka de ni mandije de ngom ni non ni mandije de iboro ni ne ajaye video la ye nyama chebulu ndo chema chebulu de ndo ne ambe foli la se zumana awai kado jakite ambe zumana foka walimando sanga ani wati anganu ba belebele do abe faransi aye nura fm kanu kosobe zumana naka mabela jili ambufu ku walimando hakli na uchama de betungara ngewla kanyeshi jamana ima siga foita ukade medro ko chugodi de bura ayira amikla kana ayira nyai bismillah nyama ameta albi so de bamako no maide bismillah ko dia sebe bismillah dia sebe ayo alaje afese gajigin ntega yo ateka tsega jigin bura aje timne
Jama ameta so de bamako ne bembolo do meboni aye Umar Anguiba ale de kumalendu ako munye basanga kolochi kolo no be Sheriff Usmani Madani Haidara noba ale kofo aya bani akumada ni ya temna kalaje sawo sani mauludu koni no obaro bela jelem bana kaba munye ya bani abe kuna fondilo konu ku uwele afela jamana kola ane mauludu yere ako kera tukumuna abada muye kuna fondilo kulo oka na manya kafo munye October kolo kile muga ani wolon vla ya bani aye kuna fondilo wele aka misiri daga bana munu fle jange fonda kerengara ni yala munye anga jamana konna ni wati wala babu munu ne abe anga jamana yerebe tabulum na ani babu munu me jamana konna la bani akida do laka afese fese nyama ibe na ka fo muye Umar Anguiba ako munye Usman Madani Sheriff Haidara ayira ka fo ko munye benga kuma munu obesina ka fo ko olune bamanchu ku be no siga kuma ko okodam na amena koy ko wako olubo la fo kata se adan ana patika ba fola ako munye Usman Madani Sheriff Haidara ya bani ako ayira ka fo kam wati munna fanga kura ko ni onana kerengala mamunu metran son fanga la ni wati na olu nana so olu ko ni ni mbaren ko damine mali basiki na jamana okona la tukumuna ko olu nana so uyo obara ko ni ko obara lu damine ako ko munye siga fo be okati me mali do ira damani nyanjira la obara ndamine na alislamo fe ka be ni ngran wati ni ko ni ko obo mi Usman Madani Sheriff Haidara ga yaira ka fo ko munye kafo ko munye seben jonjon ko odara aletika kono wa ko munye anga jamana maraba ya ira kafo ko olune munye bamanchuye ko ka siga kuma ko o seben jonjon ko ale ya bani ko ale ko ni mo usrafolo fatriga baka fola munye Umar Anguiba ako ni Usman Madani Sheriff Haidara ya ko ko fo ndete mina ka laje ibe na kafo ko munye o conseil islamique du Mali wira de biga wulika joke ni watina wira ka aklina wala sa munye ben basiki obisega na jamana kono la tukumna nota kafo ko jamana famao ko liye seba ne bo munye ukata une be manchu ko siga kuma ya bani ko ombake folo patriba munye Umar Anguiba ako munye ya bani aya ira ka fo ko munye adanga de lendo ka fo ko duna na to la ko maliko abena densoro ademu na abeke faso fe abe bara ko ni aboke klenia okonna ula patriba albi akumara munye Umar Anguiba ako munye kuna fondilo uye ni ngali busamze albi ka taka ya bani ka asegere ago ko yuruku muno kelebe na watina ko ya bani akina te toji ako la fatika bako muye ya bani ayira ka fo ko munya amara baga munun be ni watina ku be cheka ngoi ku ka kono nun koni ku ka ke cheka nu tarano osrai ko siga fo tala jamana kono dombala jelema wuli ko ujuro matinti ko ga nu yo srabla ku buta jamana kono dongo ni jole sor unye ya bani ayira ka fo ko muye siga fo ba munno okuma ko obesena ko sema ko oluma folo kani sekaruma bal dembala de mirna te dore basiki obeseka na jamana okonna la tukumuna muye Umar Anguiba ako alibi kuna fondilo uye basanga kolochi kolo ya anyininga ya bani afora ko nafulo munno nyamina o conseil islamique du Mali akona ala akibara metuji ya bani akumara ako ko munya jamana gouvernement ko ma delika doro mejigi muye o conseil islamique du Mali munya awakane okonna ula ya bani alibi akumara de bani ako ko liye siga fo doke munya moti ko fe ya fo nkungu de dore munya be basiki obeseka na flow ni nyanja tukumuna dohono fokata fara munye bozoka o siga fo belebele munu yoke munye moti ko fe adoni ngama nyama ibe na eka foko alu ya laini mama de be kibe o conseil islamique konna la bela jelen ki bolo de pochila ay nanen na folo oye ga anana ye labana mado ko nko ko nko inflane tukumuna ya bani anga fereke anga ta se munye premier ministre ma wasaka na folo ko nika aboto ko ninga andeme bani ko adoni kama munye premier ministre mumbe sika ko ntala ay na folo do ko ni ko ojigi o conseil islamique du Mali ka jigde o konna ula hawari ga ko kle fla o na kuma juma ko me ko ka ira ka fo na folo me mamunu bolo ka bare ko ni ka ake ko me ko ako amata sirafe bani ko ni ko fo na be sena ko ni ngunu kuma de wa mama nga fo ki bi klo do ka bena aye ka ko fle ba bani nura bi mu ye fatirga ba Umar Anguiba aya ira ka fo ko sanwosa ibe na ka fo ko mu ye bani aka tonde ne be chaya fo ka ta fo ko achayara
siratigala mun ye fasiri kɛ ba Umaru Angoyiba a ko wuli ka jɔ ko kan ka kɛ mun ye nin waati na ya bani a fɛ o sabu kɛ san o san dɔ bɛ fara jama kan ka taa a fɛ wuli ka jɔ ka kɛ joona walasa jama mun o bɛna le donna nataw la u sigiyɔrɔw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ lafiya o kɔnɔna la cogo min na fasiri don sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ mun ye soit de Bamako kɔnɔna la Umaru Angoyiba ale kɛlɛmkalatigi bonya o ba la Umaru Angoyiba bi fo ka waliɲuman dɔn sanga ani waati Nura FM sanfɛ hali bi an bɛ taa an bɛ se dɔgɔninw de f'i ye waati tɛmɛnenw na anw kun bɛ kasi an bɛ kule an tɔɔrɔlen don nka min ye aw ye k'a dɔn jamana marabaw de kun ɲɛji bɛ anw ɲɛna jamana marabaw anw kun y'olu de ka su ye sabu jamana aw ye k'a dɔn a waati maa minnu kun bɛ anw kunna jango tɛ nin san 7 laban Ibrahim Boubacar Keita a n'a ka mɔɔw u ko sugu bɛɛ da jamana in kan dɔgɔn bɛna min f'i ye i tulo dayɛlɛ i k'a lamɛn El Hadji Abe Aidara o fɔ kɛ a kuma bɛɛ a kumana sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko aujourd'hui n'a bɛ bɔ anw fɛ Mali la a ko aw ye k'a dɔn min ye Cyprès n'o ye jɛrɛjɛkuluba dɔ ye k'i k'a dɔn k'a fɔ u ye aw ye k'a dɔn sɛbɛnden dɔ bɔ n'o y'u ka rapport dɔ ye directeur général min bɛ n'a bɛ INPS n'a b'o kunna n'a kun b'o kunna n'o ye aw ye k'a dɔn Brahima N Diallo ye fulakɛ n dɔgɔ ko a ye kabako lamaga dɛ a filɛ k'a fɔ ko ale ye so dɔ san Faransi INPS tɔgɔ la min aw ye k'a dɔn ni INPS maaba minnu bɔra n'u bɛ taa u ka jigin o so kɔnɔ o ka fisa ni aw ye k'a dɔn tuma bɛɛ luwanze ale ko a y'a san ko 400,000 wa 26 a n'a kunkan fɛ ka sɔrɔ so in yɛrɛ tɛgɛ dara a facture kan koyi a ma tɛmɛ 1,192,000 kan ko a y'a san joli 1,400,000 o jugara sa dɛ n dɔgɔ ka jugu n'a juguyara o gosili jugara dɛ n dɔgɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a ko INPS ye dugukolo dɔ san terrain kelen INPS y'a san min ye Kidal ale ka waati la 38,000,000 Kidal yɔrɔ jumɛn i b'a sɔrɔ Kidal Marseille fanfɛla do kɛ an ka maa ninnu bɛ se ou bien a kɛ Kidal Paris fanfɛla terrain 38,000,000 Kidal o tɛ Kidal yɛrɛ bɛ Kidal so bɛɛ san ka ban i tɛ Kidal so bɛɛ san ka ban 1,30,000,000 kaya Mali Diallo Hamali Brahima Diallo o tɛ wa komi fila don n t'a fɔ filakan na o koyi yimɓe fuu koɓe nani radio Nura FM joni mi he gorko o ko wi Brahima N Diallo eɓe bama kalisi bouffé kalisi mangé eɓe stodi suudu goto kidal to million bisabadi siki million bis kidal to million bis la nyama ngo yela ko dadu ko do Mali jamana ngono non mbe mi vie kaba ko dando ko mina nya fi mina to fi mina ndo mani nye mani me hali bishi malla bolike ko minya away kado directeur général korom mimbe na be institut national de prévoyance sociale nangwa mako INPS na bokuna kado ka fo na to ko away kado Brahima Anu Musa Diallo donc ala away kado tege dara away kado aka maratugo dowka sabu ayera ka fo mado mi away kado akoni ye wulika joni chesiri minunge wulika joni no chesiru konnana kado ka fo no do yera ako so minumbi ma kamana gwa conférence inter-africaine de prévoyance sociale Cyprès olu mawde wuli ka jokke ka jira ka fo aka marachugo away kado awati konnana kwa ye du terrain do sa du terrain nunu away kado ko koni abima kamana gwa jira ka fo du terrain biduru ani duru kado ka fo ko de sana away kado minya awa NPC togola nga Kidal tay ani dugu do be olu de bi ma kamana gwa sabu Kidal tay asana million bisaba ani shegi o temene ngo ka boy faransi dugu do be nu ba wele ko Aubervilliers ko aye terrain sai million kebe ani million bikono ani fla papier yo de ngale nana kunana kana minfo o million kebe nani ani million muga ani woro ana kungan fe fazir kaba ko akoni ngo min fle ne kama na gwangodu tabali bangodu sabu ni wari nyere away kado ni abuna tike laje terrain biduru ni duru min na kuma folin fle atemana notaire sira ni away kado sira chama fe ngana na ka fo INPS ere kono terrain min be ka fo ko o ere sorla atiteme terrain sheginka terrain bina ni wolon vla to ndo kado ka fo o koni kembe bishi basay sabu ajirla ka fo olu koni tekkaye ko ki fan wara fe fadiri gaba akoni ya jatemine ke terrain shegi min bi ma kamana gwa ndo kado ka fo terrain nunu sanjugo ani away kado temena sira min fe ko bi ma kamana gwa o temena ngo ka boy min ya away kado notaire minum be nubu dadwala olu ka fem bela jele farale nywanga terrain kile o kile abitali ke million duru ana kungan fe olu notaire ka wari o te terrain gile yere songo e bomo ko ya million duru o notaire tay
o y'olu ka pasiri fasiri kaba ko a ko ni min filɛ nin ye ko c'est révoltant de jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ terrain ninnu yɛrɛ u y'a jira k'a sanna waati min o waati y'a sɔrɔ min ye cɛmancɛ bolo in yɛrɛ o kɛn bɛ babugu baara ye maa t'a dɔn i bɛ se ka taa yen cogo min yɛrɛ jango tɛ k'a fɔ k'i bɛ taa terrain san n dɔgɔ terrain sanna kelen n bɛna dɔ ɲɛf'i ye terrain dɔ sanna i k'a dɔn dugu dɔ bɛ yen ko Abeyi Bara $39,000 terrain sanna yen dugu dɔ bɛ yen ko Boni yen yɛrɛ hali taali yɛrɛ ye kamana guwa ye terrain dɔ sanna yen $30,000 dugu dɔ bɛ yen ko Burem terrain dɔ sanna yen $39,000 dugu dɔ bɛ yen ko Gundam terrain dɔ sanna yen $39,000 Gundam bɔ den k'a goni aw ka terrain ni $39,000 ko don a t'a ɲɛfɔ an ye Gundam ka o tɛ Ndɔgɔ Guruma Ararus terrain sanna yen $37,000 min ye Garawolo terrain sanna yen $37,000 Kidal ta yen o ye $38,000 ye Lɛrɛ terrain sanna yen $38,000 min ye Abayi ka dɔ Manjako ye terrain sanna yen $40,000 INPS Mali a ɲɛma nin bɛ maa kunkolo funu dan de b'a la wa Ndɔgɔ Ala de bɛ fara an kan ati policier caman u y'a nafolo bɔ ka taa n'a ye kuranfɛnyanfan in na ye wal Ashima ye Ashi a bɛɛ kɛra alo don y'an da gosi dɔ la miliyari 4 hali sini ɲɛma sɔrɔ a ko la ndɔgɔ terrain min zanna Faransi o de ta ye maaw kamana guwa ani Kidal ta yen nka tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bi lajɛ sabula Faransi ta yen danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ a san wari ni olu ye min fɔ min taara fiɲɛ fɛ o bɛ $350 ani $57 bɔ o tun bɛ ekɔliso 357 millions o tun bɛ ekɔliso doli dɔn o tɛ ne ka forage ko bannen ya a banna pe forage dan wa i bɛ fan bɛɛ kɛ forage ye o $350 ko a tun bɛ forage jɔ dugu joli la est-ce que ninnu bɛ se dunun na sa o bɔ la hali tɛ siran ndɔgɔ ni ko i bɛ nin fasiri ni ko i b'a bɛɛ walawala an bɛ tile ala yan bi nka UNPS kelen in kɔnɔ hali ni fasiri ma sɛbɛn anw ye fasiri dɔw ta yan waati tɛmɛnenw na nin ye UNPS kelen in kɔnɔ terrain sanna million a tɛ $30,000 bɔ kosɛbɛ ka terrain san ka a san kelen ka taa UNPS yɛrɛ ka terrain koyi UNPS ye terrain feere fasiriw de y'a fɔ $30,000 ka tila ka munumunu n'o ye o san kelen san fila ka t'o terrain san $2 milliards et quelques o kɛra u yɛrɛ k'a feere ka tila k'a fili yan fɛ ka tila k'a kunbɛn yan fɛ ka taa kunbɛn Ala k'a ni sababa u se nin na sa ndɔgɔ cɛw Mali don an ka taa fɛ bisimila Ala k'a ɲɛ ka d'a ma an wale kosɛbɛ la sirane ne bɛ n bolo don bɛ bɔ ni ale ye bisimila Dugufana Keyita a kumara hali bi an b'a jira kanubaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM de la 94 tɔmi mururu 5 an ka nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 ɲɛma Dugufana Keyita a kumalen don la sirane o kɔnɔna o la a ko an ka don IRD o kɔnɔna la Ala ka ɲinɛ honorable Sumala Sise la ale ka parti o tɛ wa ko mun ye maa mun ye parti premier vice président ye bi n'o bɛ Saliku Sanogo n'o b'a kofɔ Saliku Sanogo k'a y'i jɔ i jɔyɔrɔ la koyi ko n'o tɛ maa minnu kun bɛ yen n'u kun kɔnɔma don ko in na kun bɛ fɛ ka t'u kɔnɔ kɔni ka taa a jɛnsɛn u ye sigikafɔ mun n'o kɛra mun ye duwakun tɛmɛnen na Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye IRD honorable Sumala Sise ale ka parti o tɛ wa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kalata kɔni a kɔrɔfɔw bɛ sen na k'a yira k'a fɔ ko kalata kaw nin kan ka kɛ san 2000 ani san 22 ko mun ye maa caman kɔni kɛlen bɛ k'i kunda min ye bi mun ye honorable Sumala Sise a ka parti o kan mun ye Fatigaba ye Dugufana Keyita a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ maa mun bɛ yen n'o suma kɔni yelen don kosɛbɛ o de dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ko ale kɔni yelen don kosɛbɛ a bɛ fɛ ka mun ye honorable Sumala Sise o tiɲɛ kɔni ko o ta a bɛ fɛ k'a fa tuguni a banna lakibaru Fatigaba ka fɔ la nka mun ye Saliku ye Saliku basigi mun b'a la parti in kanu mun bɛ Saliku la a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan maa minnu bɛ nin waati na n'u ka miirina ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ka parti kɔni ka a ta ka di a ma maa minnu yɛrɛ kun bɛ fɛ mun ye o don u ye sigi mun kɛ k'a jira k'a fɔ dɔrɔn ko Bubu Sise candidat l'URD Saliku y'i jɔ jɔyɔrɔ la dɛ wallahi a y'i jɔ ni URD ni kɔlɔnkɔnɔ bin de ko b'a kɔnɔ a k'a dabɔ kɛ a ka haramuya maa min n'a ma taa yɔrɔ jan koyi su ma ko dugu ma jɛ Bubu Sise Fatigaba ka fɔ la Bubu Sise tɔgɔ min bɛ fɔla nin ye tan dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise non c'est pas possible Bubu Sise yɛrɛ bisimila a bɛ jamana kɔ kan nin a ti yan maa fulakɛ senna ka teli kɔsɔkɔsɔ maa min bolilen don ni don min na n'an korona o ti fɛn wɛrɛ ta min ti bangolo ye ka taa kan don dibila
ga fatirike ba mun ye dugufana Keita ye a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ miirina mun kun bɛ bubu kanubaw la mun ye parti in kɔnɔna la miirina o ma ɲɛ a ma ɲɛ ka da maa mun ka wulikajɔ kan o de mun ye Saliku Sanogo ye Saliku Sanogo mun ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛlen dɔ bi mun ye bubu ka maaw fɛ Saliku Sanogo a bɛ se ka bu u ɲɛ cogo min na sira o sira de bɛ kɛ yen mun ye Saliku a bɛ se ka bɔ yen mun ye parti a bɛ se ka ta ka kalifa dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ma cogo min na a ka maaw hakilinata o y'o ye Fatirikeba ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise maa minnu kɛlen bɛ ka kanu mun ye parti in kɔnɔna la u ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ o sabu kɛ ni maa kɛlen bɛ gɛrɛni ye olu ma bi ko maa wɛrɛ tɛ ko mun ye Saliku don Saliku dun y'a jira k'a fɔ kun tɛmɛnen in na a ko nin baara mun filɛ nin na a bɛ ka boloda parti yɛrɛ kɔnɔna la ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ mun ye parti o kɔnɔna o la ko mun ye parti ye n'o bɛ IRD o kofɔ ko mun ye cɛbɔ mun bɛ a bɛ ti jɔ cɛbɔ 10 o la wa a cɛbɔ 10 a bɛɛ lajɛlen dangalenen don k'a fɔ ko parti bɛna ta ka kalifa a bɛɛ lajɛlen o ma Fatirikeba ka fɔ la mun ye Dugufana Keita ye a ko sibiri tɛmɛnen u ye sigikafɔ mun kɔni kɛ mun ye palais de la culture o kɔnɔna o la ko mun bɛ fɔ mun ye Saliku Sanogo ɲɛna a k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye kurukɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen miirinata ye ba tigɛ ko ɲuman na nka mun ye bozo kelen-kelenninw bɛ ko k'olu kɛ farati ye o sabu kɛ mun ye maa dɔw b'a kɔnɔna la miirina mun b'u la bi hakilina mun b'u la bi ani parti yɛrɛ taabolo ko kelen tɛ Saliku Sanogo k'a y'i jɔ ye jɔyɔrɔ mun na ta jɔyɔrɔ in ko a ɲɛna kosɛbɛ wa ani foli fana ko o ka kan Fatirikeba min ye Dugufana Keita ye a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi hali Seydou mun bɛ Seydou Kulubali Sira Mali o ɲɛmaaba t'ale wa bɛnkan o ɲɛmaaba t'ale wa a kanuba dɔw fana bɛ parti in kɔnɔna la koyi wa olu fana bɛ fɛ ka fɛɛrɛ dabali kɛ ni ka Seydou fana ni ko o sinsin Fatirikeba ka fɔ la min ye IRD kɔni kɔnɔna la bi e ɲɛma mun ye kɛlɛ mun bɛ yen o sabu kɛ maa dɔw y'a jira k'a fɔ IRD kɔnɔ maa minnu ne Sumala jɛra ka jalaji ka a min ɲɔgɔn fɛ maa minnu ye IRD ka a tu kɔni ka a tigɛ ko min ye parti ko a kan ka taa kalifa ka di olu ma o bɔlen kɔfɛ maa minnu fana bɛ yen nin waati in na n'o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ka maaw ye olu fana kɛlen bɛ ka sɛbɛkɔrɔ sama ko a ko a bɛna laban bɛɛ ka gosili kɛ fan bɛɛ journaux la kasiriw kɔnɔ Ala IRD dun Sumala Sise belebele Ala ka nisababa ni yiriba bina kɔni Ala ka hinɛ Sumala la Ala ka dayɔrɔ nɛɛma ne Sumala bɛ a dalen bɛ k'i ɲɛ maanabɔ ka IRD kamalenkɔrɔ caman lajɛ wallahi janfajugu a ɲɛ b'aw la dɛ nata kama wallahi nata n ye nin ɲini karisa fɛ a ma sɔn k'a kɛ n ye nin ɲini karisa fɛ a ma sɔn k'a kɛ nin ye kabako dan ye ɲɛma Ala ka nisababa bɛ ne ko ten ne IRD disiba dɔ mankan mɛn a ko ni wari ti maa ma kun ale tɛ tugu i kɔ kuma ɲɛna aramu ndo Ala ka nisababa ndo an bɛ taa an bɛ se min ye awai ka dɔ AMN an b'ale ka fasiri an b'o ta n'an ye AMN awai ka dɔ a ka fasiri ta a kuma n bɛɛ sabu min ye awai ka dɔ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ an ka nɛgɛ boli nɛgɛ kan a bɛ terrain a b'o ko fɔ min ye kulun awai ka dɔ nɛgɛ jɔn ko Ala terrain n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko a b'i n'a fɔ Sopafer u bɛ fɛ ka baaraw daminɛ nka Sopafer ya terrain sira in don ko nka k'an k'an jija ko a kana kɛ i n'a fɔ fɔlɔ bloguw bɛ cogo min dɛ sabu u y'an blogu ka taa terrain munumunu GMS da la ka segin n dɔgɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ san caman bɔ awai ka dɔ Société du patrimoine ferroviaire du Mali n'o bɛ Sopafer ko fɔ k'u bɛ fɛ ka wulikajɔ ani cɛsiriw kɛ min bɛ se k'a to min ye chemin de fer awai ka dɔ a bɛ se ka na cogo min o de siratigɛ la bâtiment bɛ ka peinturer terrain bɛ labɛn a n'a ɲɔgɔnna caman nka a bɛɛ kɛn bɛ awai ka dɔ tɔ k'a jɛ ye sabu min ye awai ka dɔ waati tɛmɛnenw na i y'a fɔ cogo min u ye terrain dɔ lawuli gurugara a kɛra bɔ min ye awai ka dɔ Korofina ka taa i kunjɛ GMS da la wa o kɛra o terrain kan ko c'est tout c'est fini Fatirikeba a ko n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ san caman bɔ an bɛ nin ngolobu galiba la nɔgɔ k'a daminɛ Régie des chemins de fer du Mali RCFM ka taa se min ye awai ka dɔ Transrail Bamako Dakar ferroviaire nin ye DBF fo ka taa se bi an bɛ Somafer la nin fɛn filɛ nin an bɛ don min na i ko bi nin lahawuta ni société ni kun ye Mali yɛrɛ sɔrɔ ko fɔ min ye chemin de fer awai ka dɔ o bɛ min ladon Mali kun Ala de bɛ a dɔn an bɛ don min na i ko bi chemin de fer awai ka dɔ a sigin bɛ a sentigɛ kɔnɔ koyi dutigi caman bɛ minnu bɛ baara kɛ nin yɔrɔ in na b'u ko min ka t'u jami dabu ye binga sunɔgɔ tu ye ko n'i ye jateminɛ kɛ blogu cayara a ko dafɛ kojugu k'a nɛgɛ o ye nɛgɛ ni dan ye a ko a fɔlɔ ye mun ye min ye blogu ye awai ka dɔ san 2018 waati Ibrahima Boubacar Keita Mali Boso Ibrahima Mali Faga Burama i ka dɔn k'a fɔ Burama a wulila a ka campagne na waati min campagne présidentielle min ye awai ka dɔ a ye kunnafoni di maliyɛnw ma a ka ministre dɔ tun bɛ a waati n'o ye Baba Mulaye donc Ala locomotive n'o ye terrain kunkolo ye ko an y'a kurakuraw de sɔrɔ ka bɔ
awekado yoro were ni ala sona ma ku bina min bi se ka to tere awekado obi wuli parce que ba ko presidential konin nana Ibrahim Boubacar Keita ta mana chugo mi ana temena chugo mi o ma dugo mashila ka ba don fo bi o dossier o dambe krefe o tere nkulo kuran nu bura matara nu ya fe minye Arabie Saoudite de wa aye minge mata do tere nkulo nu ngoni bi yoro mi awekado mashito do parce que ba ko ako mami mbu kuna bi no ye isufu maigay koroboroke yel seka maw be bla fi jugula afleka wulika jode ke wulika do mingo nana minya awekado gar chaman be atara kata nyeshi oluma ndo awekado kata ki abita oludo kuraya kata awekado oludo gla million chaman fa soka million o de tara awekado ningo fana dafe agar ndo be abi sanvla bobbi ndo tama mene shishima po hali minya kono ni minu kuye nyaga da kono abesigina minya awekado butiga ni minu kumbidu akono abesigina nyino minya jongo mi ananyu anan chama fasirike bako ako ambido ni mena ko bi minya amba nyere nyiniga ningo mi vle ne ambina anshi de kan ni nawa minya awekado wuli la fana yoro do be no yem pondo ye no lukanga gla ka damine tukoto maina kata awekado kakulu nimbe yoro minu no lukanga gla nga ambido ni mena ko bi yo fana kay bafo kubina o fana marché no fe nyana bo yo fana wari eleni c'est tout c'est fini faso de ngana folo abitani njugo indila Ibrahim Boubacar Keita fanga ko be da faso de nga sira sugu befe chemin de fer wo afon fe membe na ni ko ni biseka sorala ndo ikado ka fo uyu senda ankanga afrika ba ko ako ni min vle ne awekado kabako dando koyi ako minye awekado mekano technicien ani ingénieur chauffeur faire ndo uluko ne wulika jode ke sugu bela ka fo ku bi feka awekado minye terrain ka la wuli locomotive koro dobe CC 2205 ndo tara ka to pentire ko ke essayment vana o kera chugo mi o madugo mashira jamana ngono amba ko mi kanja maliko na mbita njami wuli ashimi ayi wuli koyi minya awekado procureur communicati bi wele de ebe wele de ko bi ko imbi tabulo minga abi majoro kumbo sabu terengoi ana mu ana donga bo anin anda shido o barka bu na ko so ko dugu shite dugu minna minya awekado terembul yoro ti di terembul lawma ni malite ako bi terembul nyama anaka adjoint abe financier wi abe na fulu barakala wi uyo lu de takatu sigi wo mu no terengula wa wati benu ye programme minge o programme ni sababa Yusufu Maiga be mu don terengula kana dogo de ate fo do terengula kana dogo de enya dogo de non abi mu ndo ne de be kanga gafeta abi mu do terengula non nye terore chama envoyer ma fengola parce que c'est un Maiga mais na bibula no fait il faut faire attention aya fora kata do o ya fo financier bita mu ni o ya fo kata do nyere la o ko ni joya ta donde ganya wani ye jega mola ko ni kelenga muye ka misiga sana no siga tala de anya be jila mo de anya be wala la koy ala anya be no terembola o nyama usi wallahi terembara kala usega o duwe ko beke ko Yusufu to ingata amosa ntina jamu fo de uko Maiga Maiga do sa uyo ko beke ko Yusufu gata Maiga kata amoso gatita nga uye fere sugu beke ka ngana mu ngana mu Yusufu into anola ai ka ben ngana mu fuka Yusufu into anola Yusufu into lemba anola abe baralai amasongata kango mati noro dongil la goza akwambi doni mena ko be mume ani ntatu ko ina so pa faire la ka terrain kunga me tuko to ni ya fo ya bala sirada nuna akuma bi gelade abe gelade to ni na wari be projet bi gla fon bi nyina boka wari kumbo ka kla ka tunu ni njua ina on ton complication de o beta yeni ya ka beta garu pendri nyama ashimi vraiment malata sara fogali il faut voir c'est-à-dire c'est un parent mais s'il ne travaille pas il faut l'enlever abana ni minti baraka il faut l'enlever nyama ko in laba anyo de fango mi be ka rebe wule de ni minti fedro il faut l'enlever mais ni fait numbe ka faute mado bi hakli toila voilà parce que bébé yere joro ene fait mun keto ko manya faute ko tinye ko ay non ne ma foi juguba fo kanya shisu Maiga maya fle ne moi j'ai remarqué so fait mine be no ko ne Maiga dron ibi occasion de nyini qui panka sigin disga parce que itinyama la sur opposition sugu bela gusila donc c'est l'occasion na foro ko Maiga droit à travers lui et ben nyumot palma ka wole kaka clé bon il faut faire attention so pas faire nyama ba Yusufu Maiga wole kaka clé ko deje ko Ibrahim Maiga do de donc côté mais do e message ci va trop facile que ba filla Maiga kondo Maiga do ala do de Maiga nti wuli abada aflene malgré les broncas de Chimino, Yusufu Maiga a su se maintenir. Voilà, au de sebena. Mais à koni ma ke chugo dénominateur commun yemi.
o ye Maïga Maïga do abana mwanyana nyama albi ameta ala ka ni sababa mbe min fi o ba su de u ba su koyi yaye do fle ka message ci ça veut dire que c'est oui Ibrahim Maïga do ba shite ala ka ni sababa voilà ameta nyama muye aujourd'hui membro do meboni ale Kasimu Tera Kasimu Bleni ale de kumale odo Kasimu muye bangi Atlantique du Mali ko mune ba akona lay emuna he kabako be bangi Atlantique kono Banque Atlantique du Mali subhanallah kabako kera kono kana nim fode e ka radio konti be de kabako ay fendo kono konti fengoni fende ta kono yo me radio konti be de Banque Atlantique koni fo ta kono utise mo fo ite kono aywa bashite arato tem fo ita kono fengon da kono mais mo go be ko chugo do wa ay ube se fema fem me mun ngono de fende fem ngono mtanyi ngali ke ya banga anya fonyo folo parce que na mo nye na mseka yelma do ko la mbi yelma do ala kata fa wala fe ko abana bismillah Kasimu Tera aya ira ka fo ko mun anarkerwe na be goshilikela ba ko fo ko mun chef war million keme uya sama ka bo ma do ko nga konti la Banque Atlantique o kona la mafla onetola tayali wake metako do wake be ni ala cheda tabira watanduru ka netala ka konti tula muye fasirike baya muye Kasimu Tera ako muye dwa ku de konti tula de shege dirama depuis do be fobi ke fendigara ala ala ka ni sobo be bismillah nyama muye Kasimu Tera ako muye dwa ku labaina khayira ka fa ko muye anarkerwe na be gushiligala banu nun ko fa muye sefa war million keme ani ko yo sama ka ba mafla o ka konti onna la mafla nye joanye ibe na ka fa ko keleme angwale mako bachili wa keleme angwale mako so ga muye kasirga ba no Kasimu Tera ako nyingale munno obesigi mani watina nyingale nte dore manu nun sira ko jikani sefa war million chamande na be keme ani kofo ko o sabaka bonu nunga jigina kona la Banque Atlantique o konna ula Tera ko no be Kasimu Tera no ba le kofo akoni ne yingale bi munne bangi barakalo hirabu ko o yingale ko ninka asigu uku ale mamun blala ku kan ko insega sege nun bala dele mingani yingale ninka akebi fatika ba mu Kasimu Tera akoni du ajitemna kala je Banque Atlantique du Mali uka siège mun o flene sukuba o konna ula muye immeuble sali veri okoni okonna ula ko muye bara koni ko akera ide ni operation jugu bay ko akoni okera okonna ula bachili ka konti ani soka konti ma nunu ye ni sefa war million chairman bare sabaka bo okonna ula Allah fatrika baka fola Kasimu Tera kasoro hali ni yafu ye ku ga million duru di mai bi baraka na ka sara utadi o frate so ngadi abeni alache te so ngadi hali ni yafu ye million duru dia million kemeni ko bika kondula baraka la katima million duru dia mbi baraka na mbasara santa yere dama utesongadi akabara ke kasara utadi ode ato goshiri do be bo nyengu ya kontesa me nunu maine nyama muye Kasimu Tera no te ka 5 million vire abe Atlantique kelenyi ka 5 million vire anga kondula anga baraka na anga sara dono na maba ababa ngotiso mais non tiso fika garantie de di imatika so papier di ebitika foro papier di no bi bulu ube ebitika mobili here papier di garantie la we herewa o tere de bismillah nyama muye fasirike baye dana ya bana Kasimu Tera ako manu nun flani utraka wari ngoni usama ka bo konti nun konna la tokoji ako ni duya jidamna ka laje muye imprimerie mumbe imprimerie mbeni watina na lebe Banque Atlantique mauka shagi ninka agla ode imprimerie tomota ka imprimerie ale do koni be bangi shagi ka agla munye fen konna ola Banque Atlantique shagi ale de bo oglam konna la nama ya ka foko ko koni akera len tukola yo wuli ka joke ka segali ke kata se munye ni ma ko fole munuma no be imprimerie barakelo ro ko fo nin ko en sira ka toji ni ma nunu sira ka ninu nga shege sro toji ko ni ngali gele ko akera wallahi patrick baka fola ako anana yo yoroni be ko munye shege nunu ye ya ko fo shege udo shege kundawdo ikma complicité be bangi kono Fatrike baka fola ne complicité be ube nyogondo titako ube nyogondo Fatrike baka ni ayira ka fo 100 millions
mɔgɔ fila ka compte wa banki dɔw bɛ yen ni y'a waati dama dama y'an bɛ nin kibaruya ninnu sɔrɔ finalement danaya bɛ min bisimila fatirikɛba kɔni ka fɔ la a ko maa mun bɛ yen n'o ye so ye u ye CFA wari $67,000,000 y'o sama ka bɔ o ta la mun ye Bacili ye CFA wari $35,000,000 y'o sama ka bɔ o ka compte kɔni o la ka fɛn mun n'a bɛ maanifin kɔni kamana gan ko in na ɲɛma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye sagi nana du u bolokɔrɔ CFA wari $30,000,000 a kan k'a tigi ɲininka o bɔ u ye mun ye Bacili o yɔrɔnin bɛɛ so u y'a wele u y'a sɔrɔ k'a ka nɛgɛjuru a ma don nin kuma ka ca dɛ anarikɛri ninnu nin kuma ka ca dɛ anarikɛri ninnu u y'o nɛgɛjuru sira de k'a bloqué cɛ gasɔn fɔ dɛ o yɔrɔ bɛ kɛ yan nka fatirikɛba y'a jira k'a fɔ u ye nɛgɛjuru sira kɔni wele nka maa dɔ de ye nɛgɛjuru sira ta k'a fɔ ko a ye wari di ninnu ma nka maa kɔfɔlen yɛrɛ ye o ma dɔn n'o bɛ so ye o kuma nin enquête barika ka bon nin enquête bɛ taa min fɛ a kuma ka ca dɛ nin kuma ka ca ne ɲɛma banki orange Maliteli a bɛɛ Télécel parti a bɛɛ bɛ nin na ala k'a ni sababa bɛɛ ɲɛma mɛ nka minɛli kɔni a kɛra a ko la minɛli kɛra mun ye graphique industrie y'o o maa fila minɛ fɔlɔ siga kɛlen ni olu la o bɔlen kɔfɛ mun ye banki yɛrɛ Atlantique maaw olu caman kɔni bɛ yen u ye taa ni ka segin kɛ mun ye kiiritigɛlakaw ɲɛkɔrɔ nka an bɛ don min na n'a fɔ ko bi mun ye banki maa dɔ fana bɛ yen bolo tara ka dɔw kan ten cawu o bɔlen kɔfɛ mun ye hali bi an ka nɛgɛjuru sira minnu bɛ yen n'a bɛ téléphone so ninnu kɔfɔ mun ye o maa dɔ fana siga t'a la bolo kɔni a dara o fana kan taara bila mun ye kasuboma kɔni o kɔnɔna la wulikajɔ kɔni bɛ sen na ni maa ninnu siga kɔni t'a la u ni kɛnɛma mɔgɔ dɔw de bɛ ka jɛ ka nin baara in kɔni k'o kɛ wulikajɔ bɛna kɛ joona walasa mun ye bolo a bɛ da a tigiw kan cogo min na fatiri dɔ sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ aujourd'hui kɔnɔna la Kasimu Tera ale kalimikalatigi bonya o b'a la donc aujourd'hui an b'a maa bɛɛ fo Kasimu Bilenni Kasimu Tera min ye awɔ i k'a dɔn bi la Kasimu tɛ sabu Kasimu Tera a ye kunnafoni di sɛbɛnw caman a tɛmɛn'olu olu fɛ bi ani Alu Badara Ayidara min ye aujourd'hui Mali u bɛ k'a ɲɛnamaya baaraw bɛ ka k'a kɔnɔ an bɛ Kasimu ni Alu Badara an ka foli b'u bɛɛ ye k'u ni cɛsiri donc min ye Boubacar Payitaho ale fana kuma bɛ aujourd'hui kelen kɔnɔna la an b'o kɛ ka gafe k'o datugu sabu Payitaho a ko i k'a dɔn k'a fɔ nin ko kɔni kɛra balani show dɔ kɛnɛ kan Dawuda Bugo an minnu mana nisɔndiya an bɛ bafulutigiw wele u bɛna bafuluw sigi min ye balani show o bi kɛ balani show yɛrɛ laban a bɔra balani la sa a kɛra awɔ i k'a dɔn fɛn wɛrɛw ye sabu dɔw bi kɛ a kɛnɛ kan ala ka n'i ci Mohamed Fofana san 19 awɔ i k'a dɔn ko u y'a sɛbɛkɔrɔ jogi blessé mortellement k'a bila su bila yɔrɔ la mortellement blessé o kɔni ne kɔni mortellement blessé kɔni a fara de o a tobira blessure bɛ cogo min bɛlɛ tobira bon parce que ko bɛ caya koyi u y'a bila yɔrɔ min na kɔni ani lara de nka min bɛ fasiri kɔnɔ ni titiri in fana nka an b'a ɲɛfɔ ani yanfɛla de fasiri kɛ b'a ko ani yanfɛla ka surun ni i y'a faamuya fasiri kɛ yanfɛla ye jumɛn ye yanfɛ a ka ɲi tɛ dɔrɔn a ka ɲi a ka ɲi lahara a ka ɲi sa e m'a fɔ k'a fɔ wa e m'a fɔ k'a ka ɲi wa a di yen ka surun balani kɛnɛ kan n dɔgɔ y'a jogi ani yanfɛ ka surun yanfɛ awɔ i k'a dɔn o ye yanfɛ ye Patrick b'a ko a ko min awɔ i k'a dɔn anw ka jamana faamaw u k'an ka wuli ka jɔ kɛ ka awɔ i k'a dɔn cɛsiriw boloda jamana in sabula jamana in jogira fan bɛɛ fɛ k'a lajɛ jamana in bɛ se ka dilan cogo min n'o tɛ balani show minnu bɛ yen ni awɔ i k'a dɔn an bɛ y'a kɛnɛ kɔnɔ waati caman bɛ kɛ a balani show ninnu kabako dan don sabu a bɛ kɛ nisɔndiya ye balani show awɔ i k'a dɔn o bɛ k'a la nka nin yɔrɔ in awɔ i k'a dɔn a dogolen tɛ maa si la sabu ɲɛnajɛ kɛnɛ in kan awɔ i k'a dɔn a bɛ kɛ walasa ka se ka denmisɛnninw muguri kuran ɲagari nka nin yɔrɔ in kan min ye awɔ i k'a dɔn vacances scolaires mana se a yɔrɔ ninnu a bɛ ɲɛnamaya nka a kɛra kɛnɛ de ye kɛnɛ min awɔ i k'a dɔn gangiw gɛrɛnw olu de bɛ taa ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ n'u ma ɲɔgɔn sɔrɔ nafoloko la u na ɲɔgɔn sɔrɔ musomanin dɔ nɔfɛ a musomanin ko de ka ca ni a bɛɛ ka ca n'a bɛɛ Bura tɛ se ka nkalontigiya ayi Bura tɛ se a tɛ se e bɛ se wa e tɛ se Bura e tɛ se a m'a fɔ ko balani bɛ yɔrɔ min sa a ka ca Ala fɛ e n'i ka caméra bɛ taa yen ndɔgɔ a ko min ye kunnafoni bɔra polisiw yɔrɔ k'a jira k'a fɔ sibiridon kalo tile 16 n'o ye octobre kalo ye san 2021 nɛgɛ kanɲɛ 21 n'o ye 21 heures o ye deuxième temps ye o ye deuxième mi-temps ye premier mi-temps bɛ kɛ wula fɛ ka ban fitiri ma seli don fitiri donc deuxième mi-temps o ye 21 heures o ye 21 heures ka na bila zoro heure la voilà o y'o ye donc 21 heures waati a ko mankan de wulila awɔ i k'a dɔn groupe fila ni ɲɔgɔn cɛ n'olu ye awɔ i k'a dɔn jeunes ye a ko awɔ i k'a dɔn balani show kɛnɛ kan a kɛra Dawuda Bugu a k'o kɛnɛ kan min ye awɔ i k'a dɔn Bakari Dunbiya bɛɛ ko a ma ko papa kamalen biɲɛnkɛnɛ don ale n'a ka groupe olu de awɔ i k'a dɔn maramafɛn kun b'u bolo n'o ye machette ba dɔ ye a filɛ ni groupe tɔ kelen dɔ ye ni awɔ i k'a dɔn Mohamed Fofana bɛ o la a filɛ ka
bese da Mohamed Fofana kun k'a bɛ bese susu Mohamed kun Mohamed y'a tɛgɛ kɛ ka bese in kunbɛn bese da de Mohamed tɛgɛ kɛ caraw fo ka a tɔtɔ goloni ye Patrick Ba ko Mohamed y'i bugu k'a bɛ Awai do o joli in de lajɛ ka Awai do o nisɔngoya k'o jira min ye Awai do kamalen ni n'o ye Bakari Doumbia n'o ko a ma ko papa a ma hinɛ a ma makari a ye filanan kɛ Mohamed kun wa ni je a kunkolo yɛrɛ ko Mamadou ko banna a kunkolo yɛrɛ Mamadou ko banna Mamadou ko banna kabako filɛ koyi Mamadou ko banna a filɛ ka kɛ Mamadou kun ni cogo in na min ye Awai do filanan n dɔgɔ min ye Awai do kamalen ni a bi saya ni balo cɛ u y'a ta ka gara la ka taa n'a ye urgence la Gabriel Touré la Patrick Ba ko a ko seereya camanw sɔrɔla a jirala k'a fɔ min ye Awai do kɛlɛ min wulila a wulila gɛrɛnw de ni ɲɔgɔn cɛ wa o de sira tigɛ la min ye Awai do kamalen ni min yɛrɛ filɛ nin n'a ye nin waleya in kɛ n'o bɛ Bakari kofɔ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye koyi waati bɛɛ n'a ye nin komasina kɛ a ka somɔgɔw bɛ wuli delili bi kɛ Awai do a bi bila kɛrɛfɛ nka nin sen tan in u b'a ɲini fanga tigilamaw fɛ o k'a kɛ misali ye yalisa nin ko ninnu ka dabila n'o tɛ ala ma min kɛ kabako da ye n tɛ kabako ye n bɛ min f'i ye balani show in u kun y'a yɛlɛma k'a kɛ sabarini ye sabarini ko interdira sabula ni sabarini yɛrɛ ni awa hali yɔrɔ dɔw bɛ yen hali sini ni balani mɛn'i ka da la sufɛ ko sini ye denguni ou bien ka misiki mɛn du kɔnɔ ko sini ye denguni misirimaw tɛ taa i ka denguni na dɛ o yɔrɔw bɛ yen hali sini donc an ka balani ko in an k'a lajɛ koyi parce que balani yɛrɛ dabɔra ko balani show anw ka misiki in ka bi i bɛ taa balani show kɛnɛ kan ni ala c'i tɛ Neba Solo ka morceau kelen mɛn Neba Solo kɔni tɛ n'i y'o ka morceau kelen mɛn cɛkisɛ mugu u ka cɛ min bɛ cimi caman da o ye jɔn ye de Molobali Keita i t'ale ka morceau kelen abada i t'o mɛn i tɛ dabara mɛn i tɛ Seydou Balani ka morceau kelen mɛn i tɛ dabara mɛn dabara n'a dabara ba ye i t'a ka morceau kelen i t'o mɛn a tɛ mɛn dɛ yɔrɔ anw ka cɛnin Danbele kɔni tɛ o ayi o kɔni tɛ Danbele ka morceau ti mɛn barafɔ i bɛ min mɛn dɔrɔn o ye Nigeria ka ninnu de ye yalima Wizi Wozo wa de Wizi Wozo ani n t'a dɔn jumɛn de a ka ca olu kɛ boîte kɔnɔ a ka ɲi ka balani fɔyɔrɔw to yen k'u bɛɛ décalé balani fɔyɔrɔ min ka di yan dɔnkili dɔ bɛ yen o b'a fɔ de Madu y'a dabɔ Madu Mayiga y'a dabɔ Madu y'a dabɔ Madu Mayiga y'a dabɔ Madu Mayiga y'a dabɔ Madu Mayiga y'a dabɔ o dɔnkili o ka ɲi i b'o dɔnkilidala dɔn wa Ablaye Jabate don a ka balani tin din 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 tin din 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 tin din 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 tin din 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 ciao tin din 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 balani kadisa o ti dabile an ka foli de filɛ min ka valoriser mais ni ala cɛ denmisɛnninw y'a bɛɛ tiɲɛ filɛ nin u bɛ taa ɲɔgɔn faga ni ɲɔgɔn jugu de bɔ a da fɛ gɛrɛ a bɛɛ bi dabɔ bisu nɔfɛ ni bisu tɛ i b'a sɔrɔ koro don ou bien fajoli don joli don mayigorobinɛ don fimani don jɛmani a banna a bɛɛ o ye wa i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ kun ye nin ye a bɛɛ a ye o dɔ ko ye n'i y'a miliyɔn fara ɲɔgɔn fɔlɔ i tun b'anw ɲini sira min fɛ anw kun bɛ gɛrɛnw sigi i b'a sɔrɔ an bɛ dɔnkɛyɔrɔw la boîte ninnu sufɛ kɔni an bɛ taa an dɔn awɔ ne fɛ an bɛ na an b'an ka tulonkɛw kɛ an bɛ taa an ka warimisɛnninw ɲini a n'a ɲɔgɔnna caman mais bi denmisɛnninw ka sufɛ ko bɛɛ kɛ n bɛ sonyɛni ye plan de bɛ tracer journée kɔnɔ sonyɛniw bɛ kɛ cogo min bɛnganiw bɛ kɛ cogo min a n'a ɲɔgɔnna caman ani ko bɛ ɲami cogo vraiment ce pays là an mago bɛ encadrement na ayi ne ko jamana in fifina ko ka bɔ ko bɛ mɔgɔ la ala k'a ni sababa o sabu ka jamana in n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ sisan jamana in ko a siniɲɛsigi ye denmisɛnw ye nka an ka denmisɛnw tila bɛɛ kelen don min ye ni mun tɛ rappeur ye i bɛ taa sɔrɔ komi diɲɛ bon kana jigin maa wɛrɛ la dɛ jigin i yɛrɛ la dɛ i fana b'a la mara an kɔrɔw y'an bila cogo min na an banna k'an dɔgɔninw bila ten sabu an siran n'u ɲɛ wa babu filɛ nin a banna kɔrɔfɔ ye n de ye koyi ala ka ɲɛ ka d'a ma ala ka ɲɛ ka d'a ma Diko ka nana dɔgɔnɔ guloki di yan sɔgɔma in na i b'a f'u ɲɛ kosɛbɛ Diko ka dɔgɔnɔw ka guloki a nana a ka ɲi koyi a ka ɲi dɛ a bɛ n bolo Diko ka nana di yan kosɛbɛ ka foli fa a ye fugula di Gawusu ma Gawusu nin fugula in normalement ni n dir'e ma waati bɛɛ kun kan ka sɔrɔ centre la fo Mali cɛmancɛ la nin ye donsow ka fugula di ne donso fugula kɔni voilà ni y'o ye awɔ ni siga t'a la n dɔgɔ Abaye k'a dɔn waati nan'i jɔ a jɔra